États-Unis ni kunɲɔgɔn in kɔnɔ u ka sanfɛ finitigiw ye ja dɔ latɛmɛ bɔlɔlɔ sira fɛ. Ja min na Rusila jamana ka sanfɛ pankulun fila tun bɛ ka Amérique jamana ka subahana mansin drone dɔ gɛn mer Noire o kɔgɔji sanfɛ. Japon, Corée jamana wuruduguyanfa jamana ɲɛmɔgɔ Woon Sung-yeol sera Japon jamana kan bi alamisa sɔgɔma walasa ka se ka teriɲɔgɔnya sira dɔw lasɔrɔ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ. Grèce jamana polisiw ni giringajɔkɛlaw karila ɲɔgɔn na u ka bɔlɔnkɔnɔnaw la u ka jamana denw ka murutili dɔ senfɛ lɛrɛ 24 ka sabu kɛ nɛgɛsira kasara min kɛra kalo tɛmɛnen n'a kɛra sababu ye ka mɔgɔ 50 ni mɔgɔ 7 faga. Israël bi alamisa nisɔgoya giringajɔlaw caman bɔra k'u ka bɔlɔnkɔnɔnaw minɛ ka kɛɲɛ n'u ka jamana ka sariya sira dɔw tali ye. Jamana ɲɛmɔgɔ dankan Benjamin Netanyahu kelen kɔfɛ ka laɲini dɔw lagosi. Sénégal giringajɔ talamalaw ni finitigiw karila ɲɔgɔn na Dakar dugu kɔnɔ ka kɛɲɛ n'u ka fanga sinamatɔn Ousmane Sonko weleli ye u ka kiiritigɛsoba la.